An balimaw ni yankuma, bi kibaruya min b'an bolo k'a lase aw ma, o de ye ko kunun karidon, ayiwa, Gawo kɔni dugu kɔnɔna na, maajugu kɔni y'u ka walejugu ta k'a ɲɛsin, ayiwa, Faransi ka kɛlɛbolo min b'an ka jamana kɔnɔ, ni o ye Barkhane ye. A yira k'a fɔ kɔni ko, ayiwa, maajugu ninnu ye mobili dɔ de kɔni ta k'o fa mugujugu dɔ la min kɔni bɛ yɛrɛkɛ, ni a bɛ f'o ma ko explosif, ni k'o ɲɛsin, ayiwa, Faransi ka kɛlɛbolo minnu tun bɛ lakana yala la, k'a ɲɛsin olu kɔni ma. A yirala k'a fɔ kɔni ko o wale kɔni senfɛ, ayiwa, min yɛrɛ ye mɔgɔ gansan ye minnu tun tɛmɛtɔ don, ni olu tun ye denmisɛnninw b'olu la ni mɔgɔ wɛrɛw, olu kɔni maa 4 kɔni ni tora a la. Min yɛrɛ ye mɔgɔ 23 ye, ko o bɛɛ joginna, wa ninnu bɛɛ ye maa gansanw dɔrɔn de ye. Min yɛrɛ ye, ayiwa, Faransi kɛlɛdenw yɛrɛ ye, olu kɔni a yirala k'a fɔ ko mɔgɔ 4 de kɔni joginna olu la, maa kɔni ma sɔrɔ olu la min kɔni o kɔni o ni tora a la. Ayiwa, o tɛmɛnen ka bɔ yen, an b'a yira la fɛnɛ k'a fɔ kɔni ko, ayiwa, sibiridon Koro, ni o bɛ, ayiwa, Mopti mara la, yen fɛnɛ walejugu tabaw kɔni y'u ka, ayiwa, walejugu ta k'a ɲɛsin an ka finitigiw yɛrɛ ma. A yirala k'a fɔ kɔni ko u ye mugujugu zena kɔni u y'a bila dugu de jukɔrɔ ni k'an ka finitigiw kɔnɔ, ni olu tun b'u ka lakana yaala la. O kɔni olu dɔw de kɔni ka mobili kɔni yɛlɛla, an ka finitigiw dɔw kɔni ka mobili yɛlɛlen mugujugu in kan, a kɔni kɛra sababu ye an ka finitigi 4 kɔni ni tora la, min yɛrɛ ye mɔgɔ 2 ye, olu fɛnɛ joginna kosɛbɛ. A yirala k'a fɔ kɔni ko nin waati laban ninnu na kɔni, walejugu tabaw kɛlen don ka, ayiwa, min ni o ye mugujugu min bɛ dogo dugu jukɔrɔ k'o bila, ayiwa, Koro ni Mopti yɔrɔ fan caman na. A yirala k'a fɔ kɔni ko a tɛ, ayiwa, semaine 2 bɔ, ni o dɔgɔkun 2 ye, min yɛrɛ ye examen minnu tun bɛ an ka jamana kɔnɔ, denmisɛnnin dɔw tun bɛ ka taa ekɔliso la, ayiwa, wotoro dɔ de kɔnɔ. O kɔni senfɛ, wotoro kɔni fali wotoro kɔni yɛlɛla mugujugu in kan. A yirala k'a fɔ yɛrɛ ko mɔgɔ 3, denmisɛnnin 3 kɔni ni tora o la, a ma mɛn kosɛbɛ yɛrɛ. Ayiwa, an balimaw, ni kunnafoni ninnu de tun b'an bolo k'a lase aw ma bi, an ni ce aw ka kulomajɔ la.